Juma otkalo kleshegi samba fila ani muga an duuru DMS-TV channel muso ani ci yɔrɔ yantuma a y'o bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen sani an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ani kannen n'a carili ani ka hakilinaw di hakili lajigin la wala kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Anka Mali plateforme nationale de réduction des risques de catastrophe ni o PNRRC yɛrɛmaw yɛrɛ kɔni olu ye ɲɔgɔn ye kɛ tarata tɛmɛnen hutukalo tile 5 sanba 2025 ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni senfɛ an bɛ wagati min na fɔ ko bi an ka jamana samiyako yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min na an ka ni plateforme ma o kɔni ye kuma kɛ o koɲɛ de kan Araba tɛmɛnen hutukalo tile 6 sanba 2025 avion bin dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Ghana sud yan fanfɛla la avion bin min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Ghana ka lafasali minisiri ale ni a ka ministre de l'environnement ka olu bɔnɛ u nin na ka d'a kan olu tun bɛ avion kofɔli in kɔnɔna na Niger ka délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni wulila ni ka taa se Burkina Faso jamana kɔnɔna na délégation min yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔyalen don Niger ka ministre de l'énergie yɛrɛ de kɔni fɛ ni o ye Awa Amadou yɛrɛ kɔni ni délégation ba in ka tagali Burkina Faso jamana kɔnɔna na u ka tagalen senfɛ u ni Burkina Faso jamana ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye ni o ye capitaine Ibrahim Traoré Niger ka délégation yɛrɛ kɔni taara Burkina Faso jamana kɔnɔna na ka d'a ka projet énergétique ba dɔ yɛrɛ kɔni bɛ Général Abdourahmane Tiani bolo ni o ye Niger jamana ɲɛmaa ye n'u bɛ fɛ ka o projet yɛrɛ kɔni lawaleya o projet ko la u bɛ fɛ Burkina ka fara u yɛrɛ kɔni kan walasa k'o ko ɲɛnabɔ o ko yɛrɛ de kɔni na Niger kan délégation ba ninnu wulila ni ka taa se Burkina ma walasa u ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la projet in baara k'o la Araba tɛmɛnen hutukalo tile 6 sanba 2025 Mali Burkina Faso hali Niger ni o ye AES jamanaw ye olu ka ɲɛmaa minnu yɛrɛ kɔni ka cakɛda bɛnnen don jamana kɔnɔdenw ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni lakanani baaraw la olu kɔni ye réunion dɔ kɛ bɔlɔlɔsiraw kan u ka o réunion yɛrɛ kɔni kɛkun de ye ko kelen walasa ka jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen ka ni cakɛda ninnu k'u ka baaraw dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye ka se ka u ka sariyaw yɛrɛ kɔni dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye walasa AES jamanaw olu ka coopération bɛ sɔrɔ ka sinsin ni ka taga fɛ Israël ka ambassadeur kɔrɔ min tun bɛ Faransi jamana kɔnɔna na wagati tɛmɛnenw na ni o ye Eli Barnavier ale kɔni bɛ lettre kɛ ni ka ɲɛsin Faransi jamana ɲɛmaa ma ni o ye Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni k'a b'a laɲini Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni fɛ a ka sanction baw ta ni ka u ɲɛsin Israël yɛrɛ kɔni ma walasa Israël bɛ ka min kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ka ɲɛsin Gaza ma Israël ka se ka dankari o yɛrɛ kɔni na a y'a jira k'a fɔ ko Emmanuel Macron kelen dɔrɔn ni k'a fɔ ko a bɛna na sɔn an ma don n'a nataw la ko Palestine yɛrɛ kɔni a dama État ye k'o tɛ bɔli kɛ ko ko in ɲuman ye min ye dɔrɔn ko min ye Emmanuel Macron ye a ka sanction de ta ni ka kɛ Israël yɛrɛ kɔni kan ka sanga ni Faransi ale ni Algérie dɛsɛli yɛrɛ kɔni ye ne ka bɛnkan sɔrɔ u ka fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni na min ye Faransi jamana ɲɛmaa ni o ye Emmanuel Macron ye ale laɲini kɛ a ka premier ministre fɛ ni o ye François Bayrou yɛrɛ kɔni ye ko bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni tun bɛ Algérie ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ la ni o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ko passeport officiel walima passeport diplomatique bɛ Algérie ka jamana kɔnɔden minnu bolo n'u bɛ Faransi jamana kɔnɔna na k'a wajibiyalen tɛ bilen o maa ninnu ka visa de ta walasa ka se ka don Faransi jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye Faransi ka premier ministre ye k'a ka dankari o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko fo Faransi yɛrɛ kɔni ale ka a yɛrɛ bonya wa a ka wajibiya a jɛɲɔgɔnw kan u ka ale yɛrɛ kɔni bonya ko komi Algérie yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔn kuma lamɛn yɛrɛ kɔni ma k'a b'a ɲini a ka premier ministre fɛ o ka nin mesure kura yɛrɛ de kɔni da sen kan ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na Anka Mali plateforme nationale de réduction des risques de catastrophe ni o ye PNRRC maaw yɛrɛ kɔni olu y'u ka ɲɔgɔnye kɛ tarata tɛmɛnen hutukalo tile 5 sanba 2025 ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kun ɲɛmɔgɔyalen don an ka Mali protection civile maaw ka directeur fɛ ni o ye colonel Aliou Badara Sissoco ye an ka plateforme nationale ma ninnu ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kun kɛ kun de walasa an ka jamana yɛrɛ kɔni bɛ samiya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o samiya ko lahalaya bi cogo min an ka Mali jamana kɔnɔna na ɲɔgɔn ye kun kɛ kun de walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la o ko kan ɲɔgɔn ye kɛra yɛrɛ kɔnɔna an ka jamana protection civile ka représentant kun bɛ yen
PNRRC fɛnɛ ka membre kun be ale ni organisation humanitaire olu bɛɛ lajɛlen kun be ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna u y'a lajɛ ni an ka Mali autorités ye fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bila sen kan ka sanga ni samiya cɛnni ko ye ka ala ye o fɛɛrɛ ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka baara kɛ fo ka se niveau jumɛnw na ɲɔgɔn ye sen fɛ lieutenant Segu Gassama ale kɔni ye laseli min yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana samiyako lahalaya ma an bɛ wagati min na fɔ ko bi o bɛ jɔrɔna ko bɔ kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko jiw dama tɛmɛna ko kuran kasaraw fɛnɛ cayara ko so dɔw binna ko wa an ka jamana kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ ka tɛmɛ olu ni ɲɔgɔn cɛla la a yɛrɛ k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi an ka ɲinan samiya yɛrɛ kɔni bila ale bɛ tali kɛ jiwalankata ka 27 de la ni o jiwalankata ye cɛnni don du 719 de la o wale kɛra sababu ni ka maaw yɛrɛ kɔni joke ni o bɛ taa fo mɔgɔ 30 ɲɔgɔnna la ko o fɛnɛ kɛra sababu ni ka maa 18 de bɔnɛ ani na ni o maa 18 yɛrɛ kɔnɔna 7 o bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka fɔɲɔgɔnkɔw de la ko cɛnni min donna maaw bolofɛnw na ale ni cɛnni min donna foro yɛrɛ kɔnɔna ko o cɛnniw bonyana kosɛbɛ ko ni wagati gɛlɛnba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka ni plateforme nationale ma olu ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni latigɛ o bɛna minnu yɛrɛ kɔni labara walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ kosɛbɛ ni ka ni wagati gɛlɛnman yɛrɛ kɔni tɛmɛ PNRRC maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ka laɲini de ni ka to ka kunnafoniya di jamana kɔnɔdenw ma kosɛbɛ walasa an ka se k'a dɔn danger min bɛ an kun an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa ni cɛnni donna maaw kun an ka lakana tigilamaa minnu yɛrɛ kɔni bɛ wuli joona walasa ka se ka taa o kow yɛrɛ kɔni ladilan ka taa maaw kisi ko u bɛna na o service man yɛrɛ kɔni ka baaraw renforcer kosɛbɛ ale ni ka collaboration cɛ organisation humanitaire ni ɲɔgɔn cɛ la walasa olu bɛ se ka dɛmɛw don jamana kɔnɔdenw ye teliyaw la bakurubaya la PNRRC maaw yɛrɛ kɔni u bɛ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen encourager kosɛbɛ ko samiya wagati an ka sɔgɔli to sanga ani wagati an ka jamana lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni ka kunnafoniyaw la wa plateforme nationale man yɛrɛ kɔni bɛ sinsin kan k'u bɛna na u ka baaraw yɛrɛ kɔni dalakɛ ni ɲɔgɔn ye k'a lajɛ ko kura yɛrɛ kɔni walasa an bɛ wagati min na fɔ ko bi ni o ye samiya in yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ ni kiriziw yɛrɛ kɔni wulila ka o géreli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ teliya la yɔrɔ yɛrɛ kɔni na a laɲini don Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ko ka sanga ni ɲinan samiya in yɛrɛ kɔni k'a laɲini don bɛɛ lajɛlen fɛ ko mesure de sécurité mun yɛrɛ kɔni fɔlen don walasa ka se ka i yɛrɛ kisi ɲinan samiya tɔɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ko bɛɛ lajɛlen ka o mesure de sécurité ninnu yɛrɛ kɔni labato sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Ghana jamana kɔnɔna na araba tɛmɛnen août kalo tile 6 san 2025 hélicoptère dɔ kɔni binna Ghana sud yan fanfɛla la hélicoptère min binni yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Ghana ka lafasali ale ni a ka ministre de l'environnement ka olu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na Edouard Oman Boama ni ale de ye Ghana ka lafasali ministre ni ministre kofɔlen yɛrɛ kɔni sugandira ni k'a kɛ Ghana lafasali ministre janvier kalo wagati ni ma kofɔlen sugandira ni k'a kɛ Ghana lafasali ministre san daminɛ yɛrɛ kɔni na wagati min na min ye John Dramani Mahama yɛrɛ kɔni ni o ye Ghana jamana ɲɛmaa ale sigira jamana ɲɛmaaya la janvier kalo tɛmɛnen ale ni Ibrahim Murtala Mohamed o de ye Ghana ka ministre de l'environnement yɛrɛ kɔni ni maa fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sugandira John Dramani Mahama yɛrɛ kɔni ka sigili de kɔfɛ Ghana présidenya la Ghana autorité mo yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ ni hélicoptère kofɔlen kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u ni na Ghana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko hélicoptère kofɔlen ale kun bɛ ka taa événement dɔ yɛrɛ de kɔni kun kɛyɔrɔ la min kun bɛ tali kɛ dugu jukɔrɔ nafolow bɔli la ka sɔrɔ sariya tɛ jɛ ni a ye a tiɲɛtigɛlen yɛrɛ kɔni k'a fɔ ko Ghana ka lafasali ministre kun bɛ hélicoptère min kɔnɔna na k'olu binna ko olu maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fatura Ghana ka présidence maaw ye communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na u bɛ laseli kɛ ko Ghana président ale ni Ghana gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen bɛ u ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin ministre fila ninnu ka somɔgɔw ma ko wa u b'u ka solidarité kɛ ni ka ɲɛsin u baaraɲɔgɔn ninnu ma ale ni u ka finitigi minnu yɛrɛ kɔni tora faso baaraw la hakilila jiginna araba tɛmɛnen août kalo tile 6 san 2025 Ghana ka armée de l'air maaw kun ye laseli kɛ ko Ghana sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 9 wagati ko hélicoptère dɔ yɛrɛ kɔni wulila Ghana aéroport yɛrɛ kɔni na ko o hélicoptère yɛrɛ kɔni wulilen kɔfɛ ni ka wagati damadɔni yɛrɛ kɔni kɛ ko Ghana ka armée de l'air maaw y'a yira k'a fɔ k'u ka radaru kun tɛ ka hélicoptère ye bilen o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ u nana bɔ a kalama k'a fɔ ko hélicoptère kofɔlen ale binna Ghana sud yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na
wa helicopter yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa fɛn fɛn kun bɛ a kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen bɔnɛna o nin na Ghana ka fintigilakaw kɔni ye laseli kɛ ko sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni bɛ sen na Ghana jamana kɔnɔna na walasa ka se ka dɔn kun min nana ni avion binni ye ko helicopter kofɔlen in kɔnɔna na Ghana ka lafasali minisiri ni environnement minisiri dɔrɔn kun tɛ a kɔnɔna na maa wɛrɛw fɛnɛ kun bɛ a kɔnɔna na ni o dɔw ye Alaji Muniru Mohamadi yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen kun ye Ghana ka sɛnɛko minisiri kɔrɔ ye ale kun bɛ helicopter in kɔnɔna na min ye Samuel Sarpong ye ni o ye John Dramani Mahama ale kɔni ka parti politique ye olu ka vice président o fɛnɛ yɛrɛ kɔni kun bɛ avion kofɔlen in kɔnɔna na ko avion in kɔnɔna na passager 5 de kun b'a kɔnɔna na ale ni avion baarakɛla ninnu yɛrɛ kɔni kun ye maa 3 de k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ni tora ni avion bin yɛrɛ kɔni la min ye Ghana ka autorité maaw ye o y'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni o ka ni jamana maaba ninnu yɛrɛ kɔni bɔnɛni o ni na ni avion bin yɛrɛ kɔni sen fɛ ko wagati hakɛya dɔ yɛrɛ kɔni nana kɛ min ye Ghana drapeau ye ale kɔni tɛna na yɛlɛ sanfɛ bilen a bɛ da kilancɛ yɛrɛ de kɔni na k'a yira k'a fɔ ko Ghana jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ don la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi don tɛmɛnenw na Burkina Faso jamana ɲɛmaa ni o ye capitaine Ibrahim Traoré ale ni Niger ka délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye délégation min yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔlen don Niger ka ministre de l'énergie fɛ ni o ye Awa Amadou ye Niger ka délégation in nali Burkina Faso jamana kɔnɔna na o kun ye ko kelen dɔrɔn de ni o ye Niger maaw bɛ fɛ kumaɲɔgɔnya ka tɛmɛ u ni Burkina Faso autorités ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a ka projet ba dɔ yɛrɛ kɔni bɛ Niger bolo énergie domaine kɔnɔna na u bɛ fɛ Burkina ka fara u kan ni ka o projet in yɛrɛ kɔni lawaleya ni projet énergétique in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Salkadam na site minier yɛrɛ de kɔnɔna ni fɛn ye projet ba ye min laɲinina Niger jamana ɲɛmaa fɛ kosɛbɛ ni o ye Général Abdourahmane Tiani Niger ka énergie ministre ka kuma kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko ni projet in lawaleyali yɛrɛ kɔni ko nafaba b'o la AES jamanaw bɛɛ lajɛlen bolo ni o ye Mali Burkina Faso ale ni Niger ye wa a bɛ sinsin a kan ko projet in kɛkun de ye walasa AES jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka courant yɛrɛ kɔni sɔrɔ ale ni bɛɛ lajɛlen ka k'i yɛrɛ ye courant ko ta yɛrɛ kɔni na min ye courant ye ka t'o ɲini maa wɛrɛ fɛ ni ka t'o san maa wɛrɛ fɛ ko kuma yɛrɛ kɔni t'a la o de la ni projet in yɛrɛ kɔni lawaleyali nafaba bɛ o la AES jamanaw bɛɛ lajɛlen bolo o de kɔni na Niger autorité ma k'olu bɛ Burkina Faso invité a ka fara olu kan ni projet ba in kɔnɔna la walasa a ka se ka kɛ projet ye ni Sahel région bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ka nafa sɔrɔ projet min na Niger ka énergie ministre ni o ye Awa Amadou ye ale ka kɔrɔfɔ la ko ni projet in yɛrɛ kɔni lawaleya la o bɛ se ka kɛ sababu ye ni Sahel région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu bɛ yen nɔ olu caman bɛ se ka bénéficier projet in avantage la kosɛbɛ ni laɲini min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Niger fɛ o b'a yira jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko AES ka laɲini yɛrɛ de kɔni ye ka an ka dugu jukɔrɔ nafolo bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ fɛnba kelen cogo min jamana saba nin bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u ka nafa sɔrɔ a la walasa jamana saba nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taga ɲɛ cogoya min na don n'a nataw la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Burkina Faso ka furancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ale nisɔndiyara kosɛbɛ Niger ka délégation in nali la Burkina Faso wa k'a y'u kunbɛn cogo ɲumanw yɛrɛ kɔnɔna u kɔni ka kumaɲɔgɔn ye o ko kɔnɔna na ko minnu bɔra a la ale ni jaabi minnu bɔra a la an ma kunnafoniya sɔrɔ o ko la fɔlɔ nka don n'a nataw la ni Burkina Faso ale ye décision ta k'a bɛ fara Niger kan ni projet in na an kɔni bɛ na ko kura ne ka na o kumaw da o tulo kan AES jamanaw ni o ye Mali Burkina Faso ale ni Niger olu ka jamana cakɛda minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen n'olu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don jamana ninnu yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔdenw ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni lakanali baaraw la o ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni ye réunion kɛ bɔlɔlɔsiraw kan haraba tɛmɛnen août kalo tile wɔɔrɔ san 2025 jamana saba ninnu ka ni responsable ninnu kun ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kun ye ko kelen de ye o de ye plan d'action min yɛrɛ kɔni bɔra u fɛ ni ka o plan d'action yɛrɛ kɔni baara tɔ kuncɛ cogo min responsable ninnu ye bɛn ka sɛbɛn minnu yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la avril kalo tɛmɛnen an ka Bamako kɔnɔna na ka se ka o bɛn ka sɛbɛn yɛrɛ kɔni lawaleya plan d'action min yɛrɛ kɔni bɔra AES ka ni responsable ninnu yɛrɛ kɔni fɛ o plan d'action yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a walawalalen don cogo min jamana saba ninnu yɛrɛ kɔnɔna na baara ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka u ka jamana kɔnɔdenw ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw lakana plan d'action in kɔnɔna na u ka laɲini de ye jamana saba ninnu ka donné ko yɛrɛ kɔnɔna ka u ka sariyaw ale ni u ka règles dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye u bɛɛ lajɛlen ka baara kɔnɔna na u ye minnu dɔn ka o fɔ ɲɔgɔn ye ale ni u ka baaraw kɔnɔna na u kan ka taa ni sira min ye ko o yɛrɛ de kɔni bɛ se ka labaara cogo ɲuman na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka taa ni o méthode ninnu ye ka u ka équipe yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka baaraw kɔnɔna na ni formation kɛlen o kun walasa u bɛ se ka dɔnniyaba yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka domaines na ka campagne d'information yɛrɛ kɔni labɛn ɲɔgɔn fɛ walasa u bɛ se ka jamana kɔnɔdenw ale ni entreprise yɛrɛ kɔni sensibiliser kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni lakanali baaraw la
ni plan yɛrɛ kɔni sababuya la AES responsable minnu ka baara yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen don jamana kɔnɔdenw ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni lakanani baaraw ma. Olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ni plan in kɔnɔna na ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la, jɛɲɔgɔnya min nana kɛ sababu ye ni ko minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔden ninnu bɛɛ lajɛlen ka bɔlɔlɔsiraw kan, jamana autorité ma u ka se ka o kow contrôler. Responsable ninnu ka kɔrɔfɔ la k'olu ka laɲini ko nafaba bɛ o la kosɛbɛ, ka d'a kan ko wagatiw ka teli sisan nɔ. N'i y'a ta k'a lajɛ ko activité numérique ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka teli kosɛbɛ, ko wa n'i y'a ta k'a lajɛ lakana ko problème min fɛnɛ bɛ ka na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka kan kosɛbɛ olu kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka u ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni contrôler. Eli Barnavi ni ale ye Israël ka ambassadeur kɔrɔ ye Faransi jamana kɔnɔna na, ale ni Vincent Lemire ni nin maa kofɔlen ye historien, olu kɔni fila farala ɲɔgɔn kan ne ka laɲini kɛ Faransi jamana ɲɛmaa fɛ k'a ka sanction ta ni ka ɲɛsin Israël ma walasa Israël bɛ ka ko min yɛrɛ kɔni kɛ Gaza bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka se ka dankari o ko ninnu na. Tarata tɛmɛnen de Utukalo tile 5 san 2025 ni maa fila ninnu de ye laɲini kɛ Emmanuel Macron fɛ k'u b'a laɲini Faransi jamana ɲɛmaa fɛ a ka sanction ta Israël kama. Ka d'a kan ko ni Gaza situation humanitaire ta bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sanction tali ni ka kɛ Israël yɛrɛ kɔni kan ko nafaba bɛ o la wa o dɔrɔn de bɛ se ka nɔbɔ ni ko in na. Ko olu bɛ laɲini kɛ Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni fɛ, ka d'a kan ko ni Emmanuel Macron n'a mɛ teliya ni ka sanction yɛrɛ kɔni ta Israël yɛrɛ kɔni kama, ko Emmanuel Macron bɛ fɛ ka min fɔ ni o de ye ko don n'a nataw la ko min ye Palestine k'a bɛna na o la ko dɔn État ye, k'a laban tɛna na État yɛrɛ kɔni dɔn, a bɛna n'a fɔ don min k'a bɛna n'a sɔn a ma ko Palestine yɛrɛ kɔni ye Adama État ye, k'o b'a sɔrɔ yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen kɛra kaburudon de ye ka ban. K'a ka kan Faransi ka ko dɔw yɛrɛ kɔni kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa dumuni ale ni furakɛli fɛnw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka taa Gaza mara kɔnɔna na. Ko Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni b'a dɔn ko sanction dɔrɔn de bɛ se ka fanga yɛrɛ kɔni sɔrɔ Israël gouvernement maaw kan, sabula ko ni sanction yɛrɛ kɔni tɛ ko foyi yɛrɛ kɔni tɛ a to Gaza situation yɛrɛ kɔni bɛ falen. Ko Emmanuel Macron ka sanction ta Israël kama walasa kɔngɔ ni minɔgɔ danga kari o la Gaza mara kɔnɔna na, cessez-le-feu kuntagalajan o ka tɛmɛ jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la, cogo min otages bɛɛ lajɛlen ka se ka bila Palestiniens olu fɛnɛ ka lakana ka sabati, ko wa o sanction ninnu dɔrɔn yɛrɛ de kɔni fɛnɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ni Israël yɛrɛ kɔni bɛ sauver Israël yɛrɛ tɔɔrɔ ma. Eli Barnavi ale ni Vincent Lemire ka kɔrɔfɔ la ko min ye ko k'a fɔ ko européens yɛrɛ de kɔni tɛ ka bɛnkan sɔrɔ Israël ni Gaza ka kɛlɛko in ta la, ko maa si dalen tɛ o ko la bilen. Ko wa Emmanuel Macron juillet kalo tile 24 tɛmɛnen ale ye laseli min yɛrɛ kɔni kɛ o nana ni falenniba yɛrɛ de kɔni ye ko kɔnɔna na, ka d'a kan ko nin don kofɔlen na Emmanuel Macron ye laseli kɛ ko septembre kalo nata in na ONU maaw yɛrɛ kɔni ka assemblée générale min yɛrɛ kɔni nana kɛ, ko o assemblée générale yɛrɛ kɔni senfɛ ko Faransi bɛna na sɔn a ma k'a fɔ ko Palestine yɛrɛ kɔni ye Adama État ye, ko Faransi kelen ni ka a ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko jamana wɛrɛw farala kan ni o ye Royaume-Uni ni Canada ye, olu fɛnɛ farala Faransi kan k'a y'a k'a fɔ ko nin don kofɔlen la olu fɛnɛ bɛna sɔn a ma k'a fɔ ko Palestine ye Adama État de. Ko Emmanuel Macron bɛ se ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni ka laseli kɛ européens yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la, ni maa min bɛ fɛ ni ka olu yɛrɛ kɔni dɛmɛ ka sanction ta Israël kama, ko Emmanuel Macron bɛ se ka o laseli yɛrɛ kɔni kɛ, ko n'o kɛra k'a ka di européens minnu yɛrɛ kɔni ni ka sanction ta Israël kama, ko olu bɛna fara Emmanuel Macron ka o bɛ kɛ jɛkulu ye, ko a ka kan Emmanuel Macron ale ka o fɛɛrɛ lasigi sen ka teliya yɛrɛ kɔni na, ka d'a kan ko kow yɛrɛ kɔni taara ni ka bolo da. Israël ka ambassadeur kɔrɔ tun bɛ Faransi jamana kɔnɔna na ale ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko min nimisa bɛ ale la o de ye maaw ka nin hakilina ye ni o de ye ko giriya fila nka u janyaw yɛrɛ kɔni tɛ kelen ye, ko o ko in yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ tiɲɛ ye nin wagati in na, ka d'a kan ko Union européenne maaw yɛrɛ kɔni ye sanction 18 de ta ni k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛsin Rusi yɛrɛ kɔni ma, ko nka ko sanction kelen k'u ma ta ni ka ɲɛsin Israël ma, ko ka sɔrɔ n'u bɛɛ lajɛlen ye u fori ni ka bɔ Israël yɛrɛ kɔni kɔrɔ ka Israël bila a kelen na ni k'a kɛ kɛrɛfɛden ye, ko de bɛ kɛ sababu ye n'u ye sanction telimanw ta Israël yɛrɛ kɔni kan, o sanction ninnu yɛrɛ kɔni bɛ jouer Israël kan kosɛbɛ, ko Emmanuel Macron kana na fili diplomatique hali ni ko minnu bɛ kɛ yɛrɛ yɛrɛ la k'a kana na fili olu ni ɲɔgɔn cɛla la, ko kabini juillet kalo tile 24 tɛmɛnen san 2025 ni Emmanuel Macron sɔnna a ma k'a fɔ ko don nataw la a bɛna na Palestine lakodɔn i n'a fɔ Adama État yɛrɛ kɔni, ko fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni falenna diplomatie plan kan, ko nka foyi yɛrɛ kɔni ma falen Gaza mara kɔnɔna na, ko ka layidu ta maa yɛrɛ kɔni ye k'a fɔ ko don nataw la i bɛna a ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni lakodɔn i n'a fɔ a jamana État, k'o ma deli ka maa si balo, ko in yɛrɛ kɔni min Emmanuel Macron ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka sanction yɛrɛ kɔni ta Israël kama,
wa ka wajibiyali yɛrɛ kɔni kɛ dumuni ale ni furakɛli o caman ka se ka don Gaza mara kɔnɔna na. Min kɔni Israel ka ni ambassadeur kɔrɔ tun bɛ Faransi ye ale ni historien yɛrɛ kɔni ka kuma in de ye nin o kɔni bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Israel bɛ ka ko min yɛrɛ kɔni kɛ ko a dama tɛmɛna ko Gaza yɛrɛ kɔni situation humanitaire k'a tɛ se ka lajɛ yɛrɛ kɔni ko ni Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni ma sabali ko n'a ko don min k'a bɛna sɔn a ma k'a fɔ ko Palestine ye a damana État yɛrɛ kɔni ko bɛ sɔn k'a sɔrɔ o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kɛra kaburudon de ka d'a kan o b'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen sara yɔrɔ kofɔlen in na. Emmanuel Macron ni o ye Faransi jamana ɲɛmaa ale kɔni k'a kɔrɔfɔ la ko Faransi kan ka ko gɛlɛya kosɛbɛ ani Algérie ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ko la a bɛ misaliya yɛrɛ kɔni ta ko ni ye Boualem Sansal ale ni Christophe Glaise yɛrɛ kɔni ka situation la Algérie jamana kɔnɔna na k'i b'a dɔn k'a fɔ k'a ka kan yɛrɛ kɔni Faransi ale ka ko gɛlɛya kosɛbɛ ani Algérie ni ɲɔgɔn cɛla la o ko yɛrɛ de kɔni na a bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin a ka ministre yɛrɛ kɔni ma ko san 2013 bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Algérie ale ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛla la ko ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni lawaleyali jɔ fɔlɔ o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ passeport officiel walima passeport diplomatique bɛ Algérie ka jamana kɔnɔden minnu bolo Faransi jamana kɔnɔna na ko a wajibiyalen tɛ bilen ni o man yɛrɛ kɔni ka visa de ta walasa ka se ka don Faransi jamana kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Boualem Sansal ni ale ye écrivain k'ale ni Christophe Glaise ni o ye journaliste ye ko Algérie ko minnu ta ni ka ɲɛsin o maa ninnu ma Algérie jamana kɔnɔna na ko a ka kan yɛrɛ kɔni olu Faransi olu fɛnɛ ka kojugu ta ni ka ɲɛsin Algérie yɛrɛ kɔni ma Macron ka kɔrɔfɔ la k'ale mago bɛ Faransi la Faransi min ka girin kosɛbɛ Faransi min bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa a jɛɲɔgɔnw ka a bonya ko wa walasa Faransi ka se ka bonya sɔrɔ ni ka bɔ a jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la ko fo Faransi fɛnɛ ka a jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni bonya n'o kɛra Faransi ale fɛnɛ bɛ se ka wajibiya a jɛɲɔgɔnw kan u ka ale fɛnɛ bonya ko wa Faransi ka ni sariya ni o de ye ko a jɛɲɔgɔnw kan ka bonya wa a yɛrɛ b'a jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni bonya ko Algérie yɛrɛ kɔni tɛ bɔ o ko kɔnɔna na a ka kan Algérie fɛnɛ yɛrɛ kɔni ka Faransi bonya ko comme Algérie tɛ kuma yɛrɛ kɔni mɛ Algérie y'a yira k'a fɔ k'a tɛ olu Faransi yɛrɛ kɔni bonya ale Emmanuel Macron fɛnɛ bɛ a laɲini a ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko bɛnkan sɛbɛn min tɛmɛna Algérie ale ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ la san 2013 wagati ni o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ passeport officiel ale ni visa diplomatique ko yɛrɛ kɔni na ko ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni jɔ fɔlɔ ko a b'a laɲini a ka gouvernement maaw fɛ ni décision in a kana na temps yɛrɛ kɔni ta k'a fɔ k'a bɛ labaara yɛrɛ kɔni kuma in fɔra yɔrɔ min fɛɛrɛ ka latigɛ décision in ka labaarali daminɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o y'a yira k'a fɔ ko san 2024 immigration loi dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'a b'a laɲini Faransi autorité maaw fɛ u ka o immigration loi in yɛrɛ kɔni bila baara la ni o bɛ tali kɛ passeport de service walima passeport diplomatique bɛ maa minnu yɛrɛ kɔni bolo Faransi jamana kɔnɔna na ko o immigration loi in yɛrɛ kɔni bɛ yamaruya di Faransi ma a k'i ban ni ka visa de court séjour di o maa ninnu ma ko wa e maa o maa mana na visa de séjour à long terme ɲini Faransi yɛrɛ kɔni fɛ o immigration loi in yɛrɛ kɔni bɛ yamaruya di Faransi ma k'i ban ni ka o visa fɛnɛ d'i ma i mana kɛ maa sugu o sugu ye Emmanuel Macron ka kɔrɔfɔ la ko Boualem Sansal datuguli ko o kɔni bɛ dankarili kɛ Faransi ka unité nationale la ko wa fɛn minnu kun wajibiyalen don Algérie yɛrɛ kɔni kan ni ka ɲɛsin Faransi ma ko Algérie ye i ban o fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen lawaleyali yɛrɛ kɔni ma ni wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni maaw yɛrɛ kɔni jɔrɔ la kosɛbɛ ka d'a kan kabini fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni daminɛna Algérie ale ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ la min Emmanuel Macron sanga ani wagati ale yɛrɛ de kɔni kun bɛ bɔ ni ka maa ninnu bɛɛ lajɛlen dusu suma ni ko in yɛrɛ kɔni kun juguyara nka ko ni ko in yɛrɛ kɔni bɔra Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko b'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ don n'a nataw la jamana fila nin yɛrɛ kɔni ka jɛɲɔgɔnya in tɔ bɛna juguya ka taa fɛ ni yɛrɛ kɔni Algérie ka autorité maaw ye olu ma jaabi kɛ ni ka ɲɛsin Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni ka nin décision in ma fɔlɔ ni bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni na carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la Mali kɔfɛ an b'a fɔ yen nɔ ko aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma